Kakeni seda mahulu koni kilinu ka nyangini mtaka ana jamana kale sekere fem koni franje fanga watu alibi benga sorolite ubarola jamana soro ale buna kunka fem samba fla ani mukan kile barakelo hulu koni be mani msi wasa kumbo ni anga kuna funi no bina ne folikawe kuna funi ale kononana Samba fla ani mugan fla vienti ulu talibara o panindam nena fla bako nungi kumafuni kumabawi hamina dafara munuka kulula sawa kafuni tan kren ke kanyashi o malipono ani malipoka o professor Rolando MCT jabarani halina radio emergence sans fait ni kunafuni kene sigili o kini na bela jirali bakruba temeniko kabuyino franja fanga watu benkanko ni sorolinde barawla alibi kakeni sedeo mauluka nyanginika anga jamanaka alesegere jilen jagite hali jamu franya ka hambe ulaje Ega jurusira temelinko secrétaire général des Nations Unies ale nyema ni obitalike Antonio Guterres ani anga chamacha fanga nyema colonel Assimi Goïta yele mabafe kadu nyongiri beremi taleno ka anga jamana segere sideo maufe ula Alger ani Union africaine olu ajira kafo ko chamacha fanga mau oluka kaluta ani woro ode ke fangala Mali ajira kafo ko sanflake ode kobe akono Kuma ukoni mesi na kabrini nyongili beri intaraka anga jamana segere sidao maufe. Nini adoko kunflanai. Jamana chama, maba chama fuli katakasi kuluma. Ulukoni keme ka wulika jo ubuluda. Wala sa ningele meseka nyongili choko ya mina. Adola ameseka Secrétaire général des Nations Unies, Algérie, Togo, ani Sénégal, olufo. Secrétaire général des Nations Unies, Antonio Guterres, ale koni akumakandi kabrini doko kunfolo la. Ni embargo bina anga jamana kononana. Anga chamache fanga nyemama ko anakuma nyogonyo sigi senka. Ni oyere ale jore wala sa foka ben obeseka sabati chokoya mina Mali ani sidao ni nyokonche. Chamache fanga nyema fene akuma kandi kafo ko ahamina koti dowere oye ben ani kelea ani lakana obeseka sabati chokoya mina anga jamana kononana ani abe wule dake ka nyesi Antonio Guterres yerema wala sa aka demedu anga jamana ma deme bakaton yoro kadaka jamana kono doni taka gelen kosobe ni sanga den kononana araba temeni na janvier kalo klita ani konoton samba fla ani mugani kilina ama dugule no koni kera anga jamana kononana kabo ni unyesinindo Togo president ma ay wulika joke kasi anga jamana kononana ninga na kuma nyogo yake chamache fanga nyemai colonel Assimi Goïta no de ko ay ikunda Dakar kan wala sakata kuma nyogo yake fana ni Senegal jamana kuntigi Macky Sall barsa ube hamina kui gelami mesina nyongri libeseka soro ula choko yamina jamana kono do nyere ka lafia kama Kaula donia kafo ko Bamako koni ajira sedao la kafo ko akadui chamache fanga ka sanfla de ke fangala Kuma nyogonyo koni mesina ni sangada laba nunu kononana sedao ani anga jamana nyemao ni nyokonche wala sa foka ben obeseka sabati choko ya mina jamana kono du nyere ka here kama kadaka jamana kono du fuli katakasi jamana were uma ulubala ka gelea soro dungudu Okuna funi temenin ko fem bani anga jamana la halayaw ye kakeni sideo mauluka nyanyine jesel kinani bela jalalin ko ni billah nika uka faso de numaya ka oira anga jamana na habe jawlaje En fait, CEDEAO ye gɛlɛya mun ta ka ɲɛsin Mali ma ne bolo u y'a k'u yɛrɛ de la parce que fɛn bɛɛ dabɔra Mali de la i bɛ ko ko daminɛ n'i y'a mɛn CEDEAO quand tu vois un job à Sénégal c'est un Traoré n'i mana Afrique yɛrɛ sigilen don a lili bɛ bɔ Mali la Union africaine faut que mɔgɔw fana k'o yɔrɔ faamuya c'est des mɔgɔw don minnu yɛrɛ t'u yɛrɛ bolo a ɲɛmɔgɔ ninnu u bɛ tubabuw de bolo u bɛ nanzaraw de bolo nanzaraw de b'u k'u sago ye parce que Mali ye fɛn dɔ de yira u ɲɛ b'a la n'an bɛ ka taga ni nin sira ye nanzaraw bolo bɛna bɔ Mali ko yɛrɛ bɛɛ la pewu n'o ye Korema ye hakilina sɔrɔ k'a fɔ ko nafolo min bɛ yen nɔ k'an ka bɔ CFA la Korema tilala k'a yira tuguni k'an ka dugujukɔrɔfɛnw an yɛrɛ ka fɛɛrɛ kɛ a bayɛlɛmali ka kɛ u y'a ye jamanakɔnɔdenw bɛ ka hakilina bɛ ka taga n'o hakilina ye n'an dun bɔra CFA la o ye tubabu ka nanzara ka ko bannen n'an bɔra CFA la n'an ka dugujukɔrɔfɛnw n'an y'o yɛlɛma an yɛrɛ ye yan nɔ
o bɛ kɛ nanzara ka ko bannen farafina mara kɔnɔna la togo sugu dɔ la o de kama u bɛna pression kɛ mais pression f'u ka tɛmɛ n'a ye an yɛrɛ ɲɔgɔnna dɔ fɛ minnu capablen don k'u ka jamana feere u yɛrɛ tɔnɔ kama dɔrɔn ni Alassane Dramane Ouattara ninnu b'o la olu b'olu de bila olu ka se ka pression kɛ pour que an ka jamana ninnu kana se ka développer. Malien bɛ tubabuw ka population fɛ hali tubabuw ka population bɔra ka Mali dɛmɛ ni kɛlɛ in na diɲɛ jamana bɛɛ population yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ mais ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yen nɔ o ɲɛmɔgɔ de bɛ fɛ f'u ka jamana in bisi k'a k'u sago ye o de sababuya bɛ ka na ni nin ye Burkina ta an y'a ye yan nɔ mun bɛ yen nɔ Burkina ni Mali cɛ ko gɛlɛya sugu dɔ bɛ na don u ni ɲɔgɔn cɛ fo Marc Kabore b'a fɔ k'a b'a ka frontière datugu on a vu la Guinée y'a ka prévu kɛ ka jira u b'a fɔ ko gɛlɛya kɔnɔna la i b'i ni jugu dɔn nin gɛlɛya kɔnɔna la Mali y'a dɔn k'a fɔ minnu y'a nin ye minnu y'a jugu ye mais population u ka jamana kɔnɔdenw y'a faamuya k'a fɔ k'olu ni Malien bɛɛ kelen o de kɛra sababu ye ni Marc Kabore tagara bi Niger président yɛrɛ mɔgɔ yɛrɛ t'ale fana yɔrɔ dɔn ka sababuya kɛ mankan min wulilen don a fana fɛ yen nɔ o de kama an b'a fɔ hali bi kɔlɔlɔ min filɛ Malien fana k'a jilaja nin ye wagati kunkurunin de n'an sera ka nin latɛmɛ i b'a ye k'a fɔ an b'an yɛrɛ sɔrɔ. Ni tun ye jɛkulu tɔnden ye minnu ka baara ɲɛsilen don an ka jamana hali latali ɲɛfɛ koɲɛw ma an bɛ tɛmɛ ni kunnafoni ye hali bi. Ka kɛ ni Burkinakaw wulikajɔ minnu kɔni kɛra olu fɛ yen nɔ kabini kari tɛmɛnen ni a kun cɛra Fani Fangajaso ye Kader Ture hali jamu fara ɲɔgɔn kan an bɛ olu lajɛ. Fangajaso min kɔni kɛra Burkina ale jamana kan ka sanga ni kunun tɛnɛ janvier kalo tile 24 san 2022 ni a kɔni dara diɲɛma tulo ka hami n'a fɔ don min na i ko bi Roch Marc Christian Kabore ale kɔni bɔra fanga la. Lieutenant colonel Paul Henri Sandaogo ko ni ale de kɔni bɛ Burkina fanga ɲɛmaaya la ni waati ninnu na. Kabini kari su janvier kalo tile 23 ŋunuŋunukanw kɔni tun bɛ senna bɔlɔlɔw sanfɛ ka sanga ni fangajaso ninnu ye min kɔfɛ fɛn min kɔni Burkina finitigilakaw ye n'u kɔni bɔra k'u jɔ u ka jamana yɛrɛ jabarani so sa o ɲɛma ni ka lasekɛ ka da maaw tulo kan lase min kɔnɔna na o kɔni ye a yira k'a fɔ fɛn min tun ye Burkina jamana ye o kɔni tun bɛ gɛlɛya kɔnɔ ka sabu kɛ a ɲɛma olu kɔni kɛlen don ka dɛsɛ ka u jɔyɔrɔw fa ni ka banbagaciya wale ka o kɛlɛ ka bɔ Burkina ale jamana kɔnɔna la. O kama u ka finitigilakaw kɔni fana kɔni wulila ni ka u jɔyɔrɔ fa yaasa Burkina jamana u bɛ se ka ale ladilan cogo min na. O kɔfɛ u ka lase in kɔnɔna na hali bi u kɔni ye a yira fɛn min ye u ka frontière bɛɛ lajɛlen kɔni datugulen don nin waati in na ani fɛn min kɔni ye wasabulon in o kɔni cira fo ka taa se jamana yɛrɛ foroba cakɛdaw bɛɛ lajɛlen kɔni baara olu kɔni jɔra. Finitigilaka minnu kɔni bɛ nin koɲɛ ninnu ɲɛmasa ni a bɛ fɔ u ka jɛkulu ma ko Mouvement Patriotique pour la Sauvegarde et la Restauration olu kɔni bɛ welewele dabila ka ɲɛsin jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ lajɛlen ka se ka hakili kɛ kelen ani ka hakilina ɲumanw ta ani fɛn min ye dɛmɛ minnu kɔni bɛ bɔ jamana wɛrɛw la olu kɔni bɛ yen nɔ ka ni dɛmɛ kofɔlen ninnu kɔni kunbɛ bonya ale kɔnɔna la. Kunu lase o tɛmɛnen kɔ ka kɛ ni bi tarata ye ka finitigila ka kɔfɔlen ninnu kɔni lase kura kɛ min kɔnɔna na u kɔni ye diɲɛma ladɔnniya fɛn min ye u ka frontière ye olu kɔni bɛna dayɛlɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka bolimafɛnw kan minnu kɔni bɛ don n'u ka u bɛ balo minnu san sanga a n'a ka waati bɛɛ lajɛlen bolimafɛn minnu kɔni kɛrɛnkɛrɛnnen don ka don ni olu ye u ka jamana kɔnɔ ani fo ka taa se minɛn kofɔlen minnu bɛ yen nɔ ni olu ka finitigilakaw mako bɛ se ka jɔ u la ni ka jamana ka ale lakana. Kanja Tarawele ale bɛna ɲɛfɔli k'an ye jamana hale marabolo kunnafoniyaw la. A ye aw bisimila a ka bi marabolo kunnafoniw na. An bɛ fɔlɔ Kita ka kalanyɔrɔ kɔni labaara ka ɲɛ ni kɔni ye lajɛrɛba dɔ babusen kɔni ye min sigila sen kan Kitakaw fɛ yen nɔ karido janvier kalo tile 23 san 2021 aw fɛ olu maaw kɔni fɛ fo ka taa se Kita kalanko ɲɛmaaw maaw kɔni fana ma ani Kita mɛriw bɛɛ lajɛlen nin kɛnɛ kofɔlen kan Kita kapu kɔni y'a ɲini ka fɛɛrɛ jolenw sigi sen kan yaasa u ka kalanko kɔni bɛ se ka taa ɲɛ. N'an bɔra Kita an b'an kunna Segu kan kɛrɛnkɛrɛnnenya na Sankaw fɛ yen nɔ san musow kɔni farala ɲɔgɔn kan ni ka jɛrɛba dɔ kɔni kɛ sibirido janvier kalo tile 22 san 2022
ni ka sɔmi sigi musow ye kɔni ka bingale wale kan o min kɔni ɲɔ ɲɛlen don sisan nɔ an bɛ don min na ko bi o de hukum na u kɔni ye sɛbɛn kofɔlen dɔ kɔni di san guvɛrnɛrɛ kɔni ma yaasa ka ɲini u ka ɲɛmaw bɛɛ lajɛlen fɛ u ka u sen don musow kɔni ka bingale wale kɔni kɛlɛli la hakilina jiginna nin kɛnɛ kofɔlen kɔni sigila sen kan association muso jala maaw kɔni de fɛ ni u senkɔrɔma donna kasabiko la baɲumankɛtɔn ONG Femme Développement maaw fɛ walasa ka dansigi bi marabolo kunnafoni na an bɛ taga Burem ka sanga ni CEDEAO ani UEMOA maaw kɔni ka ɲangili kɔni ye ka Mali kɔni sɛgɛrɛ o kɛra sababu ye ka gɛlɛya kɔni don baloko kɔni na dɔɔni an bɛ don min na ko bi bawo Buremkaw y'a ye k'a fɔ caman kɔni farala u ka dumunifɛn dɔw kɔni sɔngɔ kan i n'a fɔ tulu malo sukaro o n'a ɲɔgɔnna caman o de kadara kɔnɔna na Burem sigibaw kɔni bɛ ka weleweleda kɛ an ka jamana ɲɛmaw ye k'u ka u sen don nin ko in na yaasa ni dumunifɛn kofɔlen ninnu kɔni sɔngɔ bɛ se ka jigin an ka suguw kɔnɔna na ni de bɛ dan sigi a ka bi marabolo kunnafoniw na Farafina ani jamana wɛrɛ kunnafoniya jaw olu farala ɲɔgɔn kan Penda Sidibe ale fɛ Senegalkaw bɛ k'u ka kalafiliw jaabi makɔnɔ halisa o min kɛra karidon janvier kalo tile 23 la nka politikitɔ minnu bɛ fanga la olu y'a yira k'a fɔ k'olu tira duguba caman de la n'o de bɛ tali kɛ Dakar, Ziguinchor, Kaolack ani Diourbel la o yɔrɔ minnu na fanga sinamatɔn Ousmane Sonko ale de gagnena o bɛɛ n'a ta u y'a yira k'a fɔ ko hali bi k'olu bɛ se ka gagner Burkinakaw fɛ yen nɔ tɛnɛndon janvier kalo tile 24 u ka président Roch Marc Christian Kabore ale ka fanga dafirila fintigilakaw fɛ fintigilaka minnu bɛ tɔn kɔnɔ n'a bɛ f'o ma ko mouvement patriotique pour la sauvegarde et la restauration u y'a yira k'a fɔ k'u b'a fɛ k'u ka jamana segin a nɔkɔrɔ la ni fintigilaka ninnu ye laseli dɔ kɛ gouvernement jabarani sanfɛ u y'a yira k'a fɔ k'u ye jamana ɲɛma Roch Marc Christian Kabore k'u ka fanga dafiri ni ka assemblée nationale ale ni gouvernement k'ulu jɔ wa u ye jamana dancɛw datugu ni ka couvre-feu k'o bila sen na nɛgɛ kaɲa 21 na ka taa bila sɔgɔmada la nɛgɛ kaɲa 5 la Paul Henri Sandaogo Damiba a yirala k'a fɔ k'ale bɛ nin jɛkulu ɲɛmaya la Tchad jamana kɔnɔ nisɔngoya tagama dɔ bolodara tɛnɛndon janvier kalo tile 24 ABC dugu la yaasa yen dugutigiya dira maa dɔ ma k'o wuli ka bɔ yen nɔ a yirala k'a fɔ ko ni maa ninnu k'ulu gɛnna fintigilakaw fɛ maanifin ka hakɛ droit de l'homme o jɛkulu dɔw y'a yira k'a fɔ ko kisɛ de tira maaw la wa ko maa 10 bɔɲɔgɔn ko kulu de joginna jamana ɲɛmaw y'a yira k'a fɔ ko in tɛ tiɲɛ ye Liban ministri ɲɛmakɔrɔ Saad Hariri ale min ye Sunnite communauté o ɲɛma dɔ ye ale y'a yira k'a fɔ tɛnɛndon janvier kalo tile 24 na k'ale bɛna sen bɔ politiki ko bɛɛ la a ka politiki jɛkulu n'o de ye courant du futur ye olu min'u ban ka taa député kalafili nata la min kan ka kɛ mɛn kalo nata la Saad Hariri ale mun ye politiki daminɛ a fa ka saya kɔfɛ san 2005 la min fɛnɛ kun ye ministri ɲɛma kɔrɔ ye ale ka nin waleya in o ma bali maaw la baw u ka jamana bɛ politikiko gɛlɛya ale ni nafoloko gɛlɛya kɔnɔna na I n'a fɔ an da sera ma kunnafoni ale kumabaw la san 2021 baarakɛlaw na an ka jamana sɔrɔ ko ale bunankun kan o kɔni bɛ ma nimisi wasa kunbɔ sabula kɛmɛ sara la 70 o baaraw de kɔni sera ka kɛ an bɛ an ka kunnafoni na wajaw lajɛ an ka jamana impôt ko ale bunankun kan ka sanga ni san 2021 baara laɲiniw ye fɛn min ye CFA wari miliyari 699 olu de kɔni sera ka sabati kɛmɛ sara la 70 olu baaraw de kɔni sera ka kɛ kalo 3 ale kɔnɔna la juru minnu bɛ yen nɔ ni olu kɔni kan ka kani olu de kɔni bɛ t'u jɔ miliyari 298 na ni wulikajɔ yɛrɛ kɔni sabatilen don kosɛbɛ yaasa ka o baaraw ka olu sabati kɛnyɛrɛ ye cakɛdaba minnu fana kɔni bɛ yen nɔ u tɔn tɛ kɔ nin baara kɔfɔlen ninnu kɔni na ka sabu kɛ ɲɛma kura min yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ sa ni o bɛ tali kɛ Amadu Fall Jankala ni ale kɔni ka cɛsirijala kɔni ka bon yaasa an ka impôt ko laɲiniw olu bɛ se ka sabati yaasa an ka jamana impôt laɲiniw olu bɛ se ka sabati ka dansikɛ bi kunnafoni na Hamidu Samba 2022 o vigneti baarakɛlaw kɔni ni olu daminɛna an ka jamana kɔnɔ yaasa ka i ka jamanaden ɲumanya ka o yira ha kɔni ka kan bɛɛ lajɛlen kɔni kan k'i ka vignetiw ta an bɛ Umu Jagite hali ka jaw lajɛ ka sanga ni vigneti kɔni feereli ye an ka medikɔnɔnaw la n'ale bɛ kɛ san o san ka daminɛ janvier kalo tile fɔlɔ ka taa bila marisi kalo tile 31 na
ka sanga ni o wagati ye motobolila caman olu kɔni bɛ yen minnu ma taa u ka viɲɛtu u nɔfɛ. N'i y'a ta k'a lajɛ dɔw kɔni olu bɛ boliboli la walasa u bɛ se k'u ka viɲɛti sɔrɔ cogo min na. Non, ne ma viɲɛti ta fɔlɔ, ne ka viɲɛti kɔrɔ bɛ n toujours. Bon, comme ko viɲɛti bɛ fɛn a délai est le 31 mars. Donc avant le 31 mars, j'ai temps min bolo kuma bɛɛ quoi, mana temps sɔrɔ don o don n'o taara du kɔnɔ n b'a ta. Mais comme ma presse fɛnɛ quoi. Oui, nafa b'a la yɛrɛ yɛrɛ de. A nafa bɛ se ka kɛ an kan ka moto suɲɛna, i bɛ se ka wari fɛnɛ don fɛn kun, i ta kun. Donc an bɛ mun kɛ ka viɲɛti ni fɛnw ta, i ta a bɛ dɔ bɔ i ta ka musakaw la quoi. Ne ye n ka viɲɛti ta, o filɛ nin ye. Bɛɛ ka taa viɲɛti ta, o de ɲɔgɔn tɛ. Ne m'a ta fɔlɔ. Non, baasi wɛrɛ tɛ, n bɛ ka labɛn kɛ. Tile 2 na yanni ni semaine ka ban n bɛ taa ta quoi. Awɔ, n b'a dɔn ko kɔlɔlɔ b'a la. N'Ala sɔnna yanni semaine ka ban n bɛ taa ta quoi. Ouais, ne ye n ka viɲɛti ta. A filɛ nin ne ka viɲɛti filɛ nin. Bon, mun bɛ ne bolo k'a fɔ n tɔɲɔgɔnw bolo. Bon, olu fana ka jija, ne taara n ka viɲɛti ta. Olu fana ka wuli ka taa ji ta, u ka taa u ka viɲɛti ta walasa nɔgɔya kana olu yɛrɛ fɛ parce que sisan n'olu ma viɲɛti ta sisan u bɛna sɛgɛn kɔfɛ quoi. Bon, yanni o kana sisan aw bɛ ka wuli anw yɛrɛ de kama quoi. U ka wuli ka taa viɲɛti ta, ni mɔgɔ ma viɲɛti ta u yɛrɛ ka taa viɲɛti ta quoi. Ka sanga ni o wagati kelen ye katakatanibulilaw olu fana bɛ ɲɛfɔli kɛ. Bon, ne ka viɲɛti ma ta fɔlɔ. Tiɲɛ yɛrɛ la ka da ne viɲɛti a ka gɛlɛn yɛrɛ de kosɛbɛ. Ka da ne viɲɛti ka gɛlɛn yɛrɛ de sabu u b'a fɔ ko ka da nin kura viɲɛti ko 9,000 ko kɔrɔma ko 6,000. Bon, assurance t'o la, prêt t'o la. Bon, n'i ye jateminɛ ka da ne yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na bi n'i yɛrɛ ta t'i ka kalanni ye fo i bɛ maa ta boli la waati bɛɛ juru b'i la i yɛrɛ t'o ma sɔrɔ kuma tɛ ka taa viɲɛti ta ma. Bon, n'i y'a mɛn kalandigi yɛrɛ bɛ viɲɛti ta i bɛ wari sɔrɔ de. N'i bɛ wari sɔrɔ i bɛ se k'i ka viɲɛti ta mais wari yɛrɛ tɛ sɔrɔ la. Donc viɲɛti u k'a lajɛ u ka dɔ bɔ viɲɛti sɔngɔ la pour que kalandigiw bɛ se ka viɲɛti ta cogo min na. N'o tɛ tiɲɛ yɛrɛ la viɲɛti a sɔngɔ ka gɛlɛn yɛrɛ de. O de b'an bala tali la. O puis fana i bɛ viɲɛti ta ni zimɛsi mɔgɔ ye minɛ don o don ka taa zimɛsi la i bɛ 7,000 de sara hali ni viɲɛti b'i bolo. Foyi tɛ bɔ a la k'a fɔ ko viɲɛti b'i bolo k'i ni viɲɛtindaw bɔ ɲɔgɔn na. Bon, o kama kalandigi caman bɛ yen o tɛ sɔn ka viɲɛti ta quoi. Non, n t'a kalama. N kɔni tɛna mɛn n bɛna ta. Bon, welewelekan min bɛ ne bolo lase n tɔɲɔgɔn ma ne b'a f'u ɲɛna an ka viɲɛti ta parce que n'an ma viɲɛti ta ni viɲɛti contrôle kuma sera u bɛ sɛgɛn min da an yɛrɛ ka viɲɛti ko la an yɛrɛ b'o de dɔn quoi. Ni viɲɛti contrôle ko kuma sera u b'an sɛgɛn kojugu. Bon, hali an tɛ se ka baara yɛrɛ kɛ. Bon, donc ne b'a fɔ ka taa n bolola bɛɛ an viɲɛti ta mais problème c'est quoi ka taa ni yɛrɛ viɲɛti a wari ka ca quoi. Ne ka taa ni kelen yɛrɛ viɲɛti sɔngɔ jateminɛ dɔɔni de b'a jɛ 10,000 na. Hakilina jiginna viɲɛti ale kɔni ye fɛn min nafa ka bon kosɛbɛ an ka motobolilaw ma wa viɲɛti ale bɛ sɔrɔ an ka mairies bɛɛ la nin wagati na fo ka taa bila marisi kalo tile 31 na. An filɛbagaw ni de kɛra aw garijɛgɛ ye bi kunnafoni ko ale la an ka wulikajɔ ye kunnafoni minnu fara ɲɔgɔn kan o de kɛra ninnu ye aw ni ce aw ka filɛli cogo ɲuman na aw k'an bɛn ni kɛnɛ ɲɔgɔn wɛrɛ kan ala ka su yɛrɛ di aw ma bɛɛ lajɛlen ma. M7 TV, les 7 jours qui font le Mali.